Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago be tissu kalalenw na walima n'a be fɛ ka tissuw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago be qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw, an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma. Radio joliba lamɛnbagaw fana an b'aw fo dan tɛ foli min na. Limanaw min y'aw ka laadala jɛmukan min n'a bɛ sigi don o don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ ntɛnɛn la fo ka se juma ma, awa min ye kunnafoni gafew ye. Limanaw don o don nin kɛnɛ bɛ sigi aw ye min ye fasiridi sɛbɛnw ye, olu kɔni mana fasiri ka ban. Limanaw jamana kunnafoni mana ye a kɔnɔna la, o kumana a jagoyalen bɛ anw kan an ka sigi nin kɛnɛ in kan ka se ka o kibaruyaw lakale aw ye bamanankan na. Kibaruya ninnu bɛ sɛbɛn a bɛ fasiri limanaw kan wɛrɛ de la n'o ye nanzarakan ye. Yɔrɔ Mali kɔnɔ yan n'i ye bamanankan fɔ bɛɛ b'o de mɛn. O kumana an y'a kanu ka nin kɛnɛ in sigi ka se ka awa fasiri ninnu ka bamayɛlɛma aw ye todunkan in na. Aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na. Minnu bɛ k'an filɛ limanaw an ka page YouTube ni page Facebook kan fo ka taa se radio joliba bɛ Segu ni waati in na, Sikaso ani Bamako yan fana min ye Canal Plus fana sanfɛ an lamɛnnen don sanfɛ numéro 589 n'i y'o kɔri i bɛ radio joliba sɔrɔ Canal Plus sanfɛ. Limanaw nin bɛɛ kun ye aw kana fɔ aw jigi kɔ. Nin y'an sigilen kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Bi ye dɔgɔkun daminɛ ntɛnɛn don avril kalo tile 29 san 2024. Limanaw dɔgɔkun hɛrɛ a n'a karama Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma. Gafew bɔra. Limanaw gafe minnu b'an bolo kɔrɔ yan l'indépendant b'a la, l'indicateur du renouveau ale bien, Nouvel Horizon ale bien, Soir de Bamako fana bien. An bɛna ninnu lakale sisan. Limanaw kunnafoniw kɔni ka ca kosɛbɛ. Min ye l'indépendant ye an b'a daminɛ ale la, a kumana min ye fasiri ye a ko nin waati in na kuma min n'a cayalen bɛ jamana kɔnɔ ni jamanadenw caman bɛ yen bɛɛ bɛ k'i ta fɔ a ko la. Limanaw o ye an ka députéw minnu bɛ yen n'o ye CNT députéw ye minnu hakɛ minnu kan ka di u ma, kɛrɛfɛ saraw, avantages ni indemnités awa yala k'a fɔ Conseil national de transition l'indépendant kumalen b'a kan bi ko awa n'i y'a lajɛ limanaw ko CNT maa kelen o maa kelen awa a bɛ se ka 2 walima 2 ani kilancɛ o ye 2 ni sefawari 100,000 ye. Limanaw kalo o kalo ayiwa ni u ka awa baara min bɛ yen n'o ye session n'o bɛ sen na. N'i y'a lajɛ limanaw min ye sariya min bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ sariya in kɛra dogo ni dogo kɔnɔna la, a jala k'a fɔ sariya in awa ko alamisa tɛmɛnen san 2024 avril kalo tile 25 awa ko sigi kɛra ni sariya in kan k'a lajɛ awa min ye nin hakɛ minnu filɛ n'o bɛ di CNT maaw ma, Conseil national de transition, a jala k'a fɔ ko ayiwa a bɛna segin kokura ka taa di cour constitutionnel ma walasa ale fana ka se k'a lajɛ awa sariya in bɛ dangan min na n'a sɔrɔla a bɛ bila sen kan walima a tɛ bila sen kan. Nka limanaw yani awa o ko ka kɛ n'i ye jateminɛ kɛ ko nin waati in na CNT maa kelen o maa kelen ni u ka baara session bɛ sen na i b'a sɔrɔ maa kelen pewu CNT kɔnɔ u bɛ se ka 2 ni sefawari 100,000 de sɔrɔ kalo o kalo. Ko o ye awa kunnafoni minnu farala ɲɔgɔn kan. Limanaw ni awa kunnafoni ninnu yɛrɛ bi jamanadenw caman ma se ka ɲɔgɔn faamuya a ko la. A kɔni kɛn bɛ mankan caman ye bi jamana kɔnɔna la. L'indépendant y'a jira k'a fɔ ko yani awa cour constitutionnel ka nin ko in bila sen kan k'a ka hakilila di a la, yɔrɔ sariya in a kun taara fɔlɔ k'a fɔ ko ayiwa a bɛna lajɛ k'a kɔnɔna lajɛ ka yɛlɛma minnu n'o bɛ fɔ k'o don a kɔnɔna la. N'i y'a lajɛ cour constitutionnel kun ye awa sariya in ta k'a yɛlɛma k'a lajɛ. Cour constitutionnel ko ani jamana sariya sunba tɛ bɛn ani transition yɛrɛ furancɛla fanga bɛ ka baara kɛ ni awa sariya min ye n'o ye charte ye ko a n'o fana tɛ bɛn. O de la bɔ yɛrɛ kɛra kalama k'a fɔ ko sariya bɛ yen min bɛ hakɛ di awa min ye CNT maaw ma. N'i y'a lajɛ
limana ko député dɔw bɛ yen olu bɔra ka ɲɛfɔli kɛ a ko la yɛrɛ k'a fɔ ko ko député dɔw tun bɛ yen yanni olu CNT maaw kana ko olu yɛrɛ bi yɔrɔ olu bɛ bolola olu bɛ kaso la i n'a fɔ Isaka Sidibe ani ale ye Assemblée nationale ɲɛmaakɔrɔ ye ka taa se a jɛɲɔgɔn maa fila ma a ka questeur ka taa se a ka wari jatela ma n'o ye comptable ye yɔrɔ olu fana nɔ minɛna nin sira kelen in de fɛ k'a fɔ k'u tɛgɛ yera foroba nafolo la u ye foroba nafolo ta limanaw atteinte au bien public a bɛ fɔ ten l'indépendant y'a yira k'a fɔ ko sariya in a taara k'a fɔ de ko nin tɛ sariya ye yɔrɔ ko waati kelen min ye CNT maaw ye olu tilala ka na k'u sen da Isaka Sidibe ninnu sen da nɔ na yɔrɔ ko kabi furanjɛla fanga sigira san 2020 fo ka n'a bila min ye juillet kalo tɛmɛnen in na limanaw CNT kunnafoni minnu dira a jala k'a fɔ ko CNT wari min dunna kɔnɔna la a bɛ se miliyari 11 ka daminɛ san 2020 na ka n'a bila juillet kalo la san 2023 l'indépendant bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na limanaw ko yalima CNT maaw bɛ fɛ ka u fosi ka bɔ ni sariya bɛna se ka u nɔ minɛ cogo min na wa o de la sariya in poyira ka bɔ kɛnɛma ta maaw bɔra a kalama a bilala cour constitutionnelle min ɲɛkɔrɔ o ka sɔrɔ k'a fɔ ko ko yɔrɔ dɔw b'a la sariya kisɛ dɔw b'a la k'olu sɛbɛn cogo ma ɲɛ ko a ka segin ka taa CNT kɔnɔ olu k'a lajɛ k'a sɛbɛn cogo ɲɛ walima kuma dɔw b'a kɔnɔ olu fɔ cogoya ma ɲɛ misali la a fɔra k'a fɔ ko min ye fond de souveraineté yɔrɔ o ye assemblée CNT yɛrɛ ɲɛma nafolo min bɛ d'a ma a ka baara kɛ n'a ye n'o t'a ni maa jɛ ye ko o sɛbɛnna sariya in kɔnɔ cogo min na a tɛ sɛbɛn ten k'a bɛ se ka wele de ko fonds spéciaux o y'o ye yɛlɛma bɛ se ka don o la ani sara minnu bɛ yen n'o bɛ di CNT baarakɛlaw ma yɔrɔ a fɔra ko ma ko tɔgɔ min fɔra o la a fɔ ma ko salaire nka ko salaire tɛ k'a bɛ fɔ ma ko indemnité parlementaire limanaw nin n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ n'a fɔ sɛbɛnni cogoya ma ɲɛ o de kɛra ko in yɛrɛ bɔ kɛra a kalama nka n'i y'a lajɛ limanaw ko min ye jamana sariya sunba ye n'o ye cour constitutionnelle ye yan'ale ka i da don sariya in na ka se ka ɲɛfɔ ayiwa sɔn kɛra a ma bɛn kɛra a kan a ka sɛbɛn Mali gafeba min n'o ye journal officiel ye an bɛ don min na i ko bi limanaw min ye CNT ye ko u bɛ wari min kɔni sɔrɔ ni sariya in ɲɛkɔrɔ limanaw prime ni saraw ka dɔw bɛ yen olu bɛ miliyɔn 2 ani sefa wari 50,000 o ye dɔw ka i n'a fɔ min bɛ jɛkulu min bɛ yen n'olu y'u bolonɔ bila sɛbɛnna 31 mars tɛmɛnen na olu dɔw bɔra ka kuma ani coalition des signataires de la déclaration 31 mars olu y'a yira k'a fɔ avril kalo tile 26 tɛmɛnen ko sefa wari miliyɔn 2 ani 100,000 kalo o kalo ko n'i y'a lajɛ n'i ye jate bɔ ko CNT maa kelen o de b'o ta Asetu Sangare ale fana ye politique tɔn dɔ ɲɛmaa ye ale yɛrɛ bɛ CNT maaw dɛmɛ n k'a fɔ ale bɛ furanjɛla fanga maaw dɛmɛ kosɛbɛ ale yɛrɛ ko kalo o kalo bɛɛ bɛ k'i ta fɔ a la ko CNT maa kelen sefa wari miliyɔn 2 ani 100,000 ni 40,000 ko maa kelen de b'o ta o mana bɔ yen dɔw fana ka kuma la ko kalo o kalo sefa wari miliyɔn 2 ani 100,000 n k'a fɔ ani 100,000 o b'o ta kalo o kalo nka o kɔfɛ CNT maa dɔw fana bɛ yen ale bɔra ka kuma n'o ye Numusar ye Numusar nana nin ko in kunnafoni bɛɛ lajɛlen fura n'a tɛgɛ kɔ ye sabu ale ko CNT maaw bɛ ka kuma minnu fɔ miliyɔn 2 miliyɔn 3 bɛ di aw ma ko nin kuma ninnu si tɛ tiɲɛ ye ko n'i ye jate yɛrɛ bɔ ko sara yɛrɛ min bɛ jate ka di a fɔ min ma ko salaire de base k'o jate k'o di CNT ma ko sefa wari 60,000 ani 40,000 ani 400 ani dɔrɔmɛ 40 ani 8 ani dɔrɔmɛ 40 ani 9 k'o de bɛ di CNT maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma n'i y'o lajɛ kɛrɛfɛ sara minnu bɛ yen i n'a fɔ indemnité de session yɔrɔ session o session n'o bɛ kɛ i b'a sɔrɔ sefa wari 100,000 ni 50,000 o bɛ di session o session maa kelen ma o mana bɔ yen indemnité a fɔ ma indemnité de monture o ye ji courant o fana sefa wari 100,000 ni 50,000 o bɛ fara o kan o mana bɔ yen taji min bɛ di u ma k'a k'u ka bolimafɛnw na litiri 400 ni 50 o bɛ di u ma kalo o kalo yɔrɔ n'i y'o tila o bɛ n'a fɔ don o don litiri 15 o bɛ di CNT maa kelen o maa kelen ma n'i y'o bɛɛ o fana fara ɲɔgɔn kan ka taa se nɛgɛjuru sira téléphone crédit 100,000 n k'a fɔ 20,000 o bɛ di kalo o kalo ka fara o kan
limana indemnité supplémentaire minnu n'o ye farangaw ye awa n'o ye awa u ka bureau minnu bɛ yen nɔ ani commission minnu bɛ o ɲɛmaw awa n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan maa 147 in limana awa nin de bɛ di u ma nka CNT ma kofɔli min filɛ n'o ye Numusar ye ale kɔni ko pikini o ka ca limana k'o tɛna bɔ nin wari ninnu na k'a fɔ de maaw mana kuma o kuma fɔ bɛɛ k'i ta fɔ nka dɔrɔmɛ kelen k'o tɛna bɔ nin wari in na k'a fɔ ko maaw bɛna fɔ ko CNT maaw bɛ nin wari in ta Numusar de y'o kuma fɔ dɛ limana l'indépendant kɔnɔna la bi nka limana koda ko ma a bɛ na ni kola nɔgɔ ye dɛ ni dun taara an kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ anw n'olu bɛ lahala kelen na i n'a fɔ misalila Burkina Faso yɔrɔ ni CNT kelen in b'olu fana fɛ yen ko sara min bɛ di olu ma limana a fɔra k'a fɔ yɛrɛ ko sara tɛ di u ma nka sara min bɛ di u ma o ye indemnité de cession de cession min n'o bɛ kɛ awa waati ni waati i b'a sɔrɔ n'o cession de bɛ kɛ musakanin dɔ bɛ ta dɔrɔn k'a di u ma a ye hɔn nin na nin y'aw sɛgɛn sara ye i n'a fɔ u ka jamana kuntigi Ibrahima Traoré capitaine ale y'a ɲɛfɔ cogo min na nka anw fɛ yan jamana 2 ko ni 1 ko de kuma bɛ ka fɔ yan waati kelen jamana ko jamana bɛ lahala min na bi bɛɛ y'a dɔn min ye Ibrahima Traoré Burkina Faso ale ko i tɛna se ka awa i yɛrɛ marabɔ jamana na ko bɛ n'a fɔ i ye jamanadenw nɛni de ka nafolo ta jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ko bɛ n'a fɔ i ye dɔgɔyalima ta ka ɲɛsin jamanadenw ma nka waati kelen jamana anw fɛ yan kuma cayalen bɛ yan yani cour constitutionnelle ka segin sariya in kan k'a lajɛ awa sariya in dun a tɛna falen dɛ a tɔ tora cour constitutionnelle ye minnu fɔ a la k'a fɔ ayiwa sɛbɛncogo ma ɲɛ a ye taa segin a kan sariya in a dun bɛ ta wa na baara na kɛ n'a ye limana ale cour constitutionnelle kelen l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a lajɛ yɔrɔ ci kun bilala ma laɲini kun kɛra cour constitutionnelle fɛ k'a fɔ ko min ye awa politiki tɔnw ani association minnu bɛ politiki baara kɛ n'u ɲɔngirila u ka baara ɲɔngirila n'i y'a lajɛ cour constitutionnelle ye awa laɲini min kɛra a fɛ i n'a fɔ awa convention pour la république CRE o ɲɛma premier ministre kɔrɔ Abdoulaye Idrissa Maïga yɔrɔ ale kun ye laɲini kɛ avril kalo tile 15 tɛmɛnen san 2024 k'a fɔ ko awa politiki tɔnw ka baara min sonsoroli min kɛlen filɛ nin ko ani sariya tɛ taa ɲɔgɔn fɛ awa ko fo ka a wuli ka bɔ yen o ci min bilala cour constitutionnelle ma cour constitutionnelle ko k'o fanga tɛ ale la ka o sariya in ka segin a kan ka tila ka awa sariya in k'a bila a nɔ na k'o fanga tɛ ale la cour constitutionnelle ko sariyaso min bɛ se ka nin baara in ka sigi sen kan o ye section administrative de la cour suprême de ye walasa ka se ka awa politiki tɔnw ani association minnu bɛ yen ni u bɛ politiki baara kɛ awa n'u ka baaraw ɲɔngirila ka se k'u bila u ka hakɛw kɔnɔ ko section administrative de la cour suprême n'o ye an ka jamana sariyasoba min bɛ a bɛɛ lajɛlen sanfɛ o bolofara min bɛ yen n'o ye section administrative ye dɛ o de bɛ se ka nin baara in awa politiki tɔnw ka baara min ɲɔngirilen filɛ nin k'i da don a la n'o tɛ awa cour constitutionnelle ko o fanga tɛ ale la limanaw halisa cour constitutionnelle tɔgɔ kelen fɔlen bɛ l'indépendant kɔnɔ yan ko awa yɔrɔ min ye magistrat kɔrɔ Cheikh Mohamed Sherif Kone ale fana kun ye wele bila cour constitutionnelle kelen ma k'a fɔ a ɲɛna ko awa jamana furanjɛla fanga awa ko a waati tɛmɛna kabi mars kalo tile 26 tɛmɛnen Cheikh Mohamed Sherif Kone ani mouvement reconstruire baara ni yiriwa o ɲɛmɔgɔ docteur Mamadou Konate olu kun ye cour constitutionnelle ka sɛbɛnni kɛ ka ci a ma k'a fɔ ko awa min ye jamana ye awa ɲɛmɔgɔw ko u tɛn'u lakodɔn walima ko sariya foyi tɛ yen mun b'a jira k'a fɔ u kan ka jamana mara ko nka cour constitutionnelle fana a y'a jira k'a fɔ ko awa maa kelen min bɛ se ka o fana ayiwa sɛbɛnni kɛ k'a ci olu ma awa o tɛ politiki tɔn ye o tɛ maa gansan ye fo i ka kɛ CNT ɲɛmɔgɔ walima premier ministre ye olu dɔrɔn de yamaruyalen bɛ k'a fɔ ka sɛbɛnni kɛ cour constitutionnelle ma k'a fɔ i n'a fɔ charte yɛrɛ n'o ye ayiwa gafeba min bɛ ka sariya n k'a fɔ furanjɛla fanga ale labaara bi charte de b'o fana yamaruya k'a fɔ ni CNT ɲɛmaa tɛ walima premier ministre olu dɔrɔn de bɛ se ka cour constitutionnelle ka sɛbɛnni kɛ ka ca ma k'a fɔ ayiwa jamana nin bɛ yen dɛ jamana ɲɛmɔgɔw kumana u tɛ sariya kɔnɔ o kumana cour constitutionnelle bɛ sɔrɔ k'i da don a la n'o tɛ Cheikh Mohamed Sherif Kone ninnu kɔni sɛbɛnni min kɛ a bɛ n'a fɔ sɛbɛnni kɛra fu ye walima docteur Mamadou Konate ninnu u ye sɛbɛnni min kɛ awa sɛbɛnni kɛra fu ye waati kelen min ye Cheikh Mohamed Sherif Kone AMPPF ani RFCMA ɲɛma a kɔni y'a jira k'a fɔ ko awa ko cour constitutionnelle banna ka sariya de fɔ ko a tun bɛ se k'i da don a la sabu ale yɛrɛ jɔyɔrɔ kama
sariya ko bɛɛ lajɛlen b'ale de bolo a bɛ se k'i da don a la ko nka k'a kɔni y'i yɛrɛ to jamana ɲɛmɔgɔw de ka bolo kan ka ban ka sariya fɔ jamana ne ka kuma tɛ dɛ an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Jamanaw n'an bɔra ye fasilidi sɛbɛn min bɛ yen ni an ko a ma l'indicateur du renouveau a ko nin ye bamanci gɛlɛnba dɔ ye min ni Mali finitigiw ye dankari kɛ ale la a bɛ jɛkuluba dɔ kɔnɔ bamanci jɛkuluba min n'a bɛ diɲɛ kurukara bɛɛ kɔnɔ u k'a ma ko Daesh ko ni Mali finitigiw sera k'ale fana bɔnɛ a nin na forces armées maliennes yɔrɔ olu kɔni bɛ wulikajɔ so bɛɛ lajɛlen la bi kabi a bɛ kalo caman bɔ sisan walasa min ye jamana fan bɛɛ lajɛlen ye bamanciw ka dagayɔrɔ mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko a kɛra jamana kɔrɔn fɛ a kɛra jamana cɛmancɛ la o de dalu dɔ filɛ nin ye o de misali dɔ filɛ ko kunungo kari avril kalo tile 28 san 2024 min ye Mali finitigiw ka sanfɛ kɛlɛ ni duguma kɛlɛ dɔ min na a bolo donna ɲɔgɔn bolo i n'a fɔ Mali armée malienne bɛ a ɲɛfɔ cogo min na a ka kunnafoniw la k'a fɔ ko Gawo mara la yɔrɔ min bɛ n'u kama ko Talatayi Ndelimane ale fanfɛlaw la a yala k'a fɔ ko nin ye bamanci jɛkulu dɔ ye u kama ko Abu Uzeifa n'u kama ko Igo ale bɔnɛna nin na Mali finitigiw fɛ n'i ye jateminɛ kɛ ni cɛ kofɔlen min filɛ Abu Uzeifa di Igo ale kɔni limanaw a jɔyɔrɔ bonyana bamanci wale caman na i n'a fɔ ka ɲɛsin min ye Niger ale kɛlɛcɛw ma hali min ye l'américain ka kɛlɛcɛ minnu tun bɛ yan n'o ye force spéciale américaine Tongo ye min tun bɛ Niger jamana ka san 2017 jamanaw bamanci wale min taara ka ɲɛsin u ma ni cɛ kelen de ye a bɛɛ lajɛlen labɛn ko a kɔni min bɛ tali kɛ a bɔnɛna nin na Mali finitigiw fɛ kunungo kari yɛrɛ yɔrɔ ni cɛ kelen l'américain tun y'a fɔ k'a fɔ ko dollar wari miliyɔn 5 o kun labilalen bɛ maa o maa mana na ni cɛ in bɔnɛ a nin na o mana bɔ yen limanaw korokaw fɛ dɔgɔnɔ jamana la a jala k'a fɔ ko korokaw fana bɛ fɛ ka dimi dɛ limanaw ko u ko Bankasi ta tɛmɛnen kɔfɛ Bankasikaw ye sira tigɛ k'a fɔ ko lakanabaliya bɛ olu ka yɔrɔ la nka korokaw ko k'u na bɔ sini tarata avril kalo tile 30 san 2024 ayiwa ko a bɛna fɔ dantɛmɛ wale dɔ bɛ ka ta ka olu sɛgɛrɛ ka bɔ Mali finitigiw fan fɛ dantɛmɛ wale ye jumɛn ye ko u ka jagominɛw i n'a fɔ tajiw n'a ɲɔgɔnnaw k'o de bɛ ka minɛ u la u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna la ko k'a sɔrɔ dun ko koro gouverneur kun y'a ɲini k'a fɔ ko maga kana kɛ maa si ka feerekɛminɛn la ko nka ko Mali finitigi dɔw bɛ ka nin baara kɛ koro mara kɔnɔna la bi kɛmɛ sababu ye korokaw sɛbɛkɔrɔ fununen don u yɛrɛ ko k'u na bɔ sini ka taama kɛ ka tila ka banbanciya wale kɛ n'o ye désobéissance civile ye k'a fɔ k'u tɛna sɔn fiyewu jamana ka sariyaw ma k'u ban korokaw olu ka laɲini kɔni ni Bankasikaw ta tɛ kelen sabu Bankasikaw ko lakanabaliya de bɛ olu fɛ yen indicateur ka kunnafoniw don jamanaw yan'an ka bɔ indicateur kelen in kɔnɔ premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga ko a y'a ka gafe sabanan a y'o sɛbɛn o bɔra yɛrɛ n'o ye gafe min n'a tɔgɔ ye ko le Mali ma vie Choguel ko Mali y'ale ka diɲɛnatigɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de ye ani gafe in tɔgɔ y'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga Mali premier ministre sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 27 san 2024 nin ye Choguel premier ministre a ka gafe naaninan de bilalen sen ka tan gafe in kɔni bɛ kuma fɛrɛ tɛ 300 de don a bɛ kuma Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ n'o ye MPR ɲɛmaa ye kabi a ka dugu a ka dugu n'o ye a bangedugu ye Tambago ka n'a bila an bɛ don min na ko bi a bɛ premier ministre la a yɛrɛ tun tɛ kɛnɛ kan nka maa min y'a nɔna bila o ye min bɛ tali kɛ Sangare tɔgɔ dɔ ye a jarala k'a fɔ ale kɔni kumana Choguel nɔ na kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a lajɛ Choguel Kokala Mayiga k'a daminɛ Mali politique ko baaraw la kana a ye baara kɛ jamanakuntigi 4 minnu bolo Musa Tarawele Amadu Tumani Ture Ibrahim Bokar Keita ani faranjala fanga ɲɛmaa bɛ sa colonel Assimi Goïta min bɛ tali kɛ Sangare a kumana nin bɛɛ lajɛlen kan a ko Choguel Kokala Mayiga ye politique maa jolenba de ye a y'i da don jamanakuntigi minnu n'a ye baara kɛ olu senkɔrɔ Musa Tarawele Ibrahim Bokar Keita Assimi Goïta ani fo ka na se M5 maa minnu bɛ yen n'a n'olu jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko gafe in bɛ kuma nin bɛɛ lajɛlen de kan ani bɛɛ ya démocratie nana waati min na san 1991
awa ni politique tɔnw cayara Mali kɔnɔ cogo min na Choguel Kokala Mayiga bi kuma nin bɛɛ lajɛlen de k'a ka gafeba in kɔnɔna la walasa min bɛ tali kɛ Choguel Kokala Mayiga a ye premier ministre yɛrɛ baaraw sɔrɔ cogo min na ani a ye politique baaraw kɛ cogo min na awa kuma kɛra nin bɛɛ lajɛlen kan a sen fɛ min ye Choguel baaraɲɔgɔnw ye ka taa se minnu bɛ n'olu ye awa a taamaɲɔgɔn ye politique ko nasira la caman kɔni ye seereyaw di k'a fɔ Choguel ye maa ye politique ko nasira la maa jolen don wa maa hakili juru caminen don Bala Sumela Tarawele fana de ye nin fasiri kɛ an ye nin bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Jamanaw n'an bɔra yen fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko Nouvel Horizon a kumana baarakɛlaw ka lafasali kuluba min bɛ Mali kɔnɔ yan n'o ye Union nationale des travailleurs du Mali ale ka sigi congrès 14nan o k'o baaraw kɛra jamanaw tɛgɛ denkɔni ɲɛsinna secrétaire général kɔrɔ in ma n'o ye Yakuba Katile a segira a yɛrɛ nɔ na san 5 Yakuba Katile ko nin y'a siɲɛ 2nan ye ale ka sigi min ye baarakɛlaw Mali baarakɛla bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lafasali kuluba min kɔnɔ ale ka kɛ o ɲɛmaa ye biro in ko maa 53 ɲɔgɔnna o de bɛ biro in kɔnɔna la n'i y'a lajɛ Mali marabolo 19 bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko kɛnɛ kan ye ka fara o kan min ye syndicat minnu bɔra Burkina Faso Côte d'Ivoire Guinée Conakry Niger ani Turki olu bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan o b'a jira k'a fɔ kɛnɛ wasalen kun don n'i ye baara ninnu jateminɛ secrétaire général Yakuba Katile a yɛrɛ ka kuma la ko UNTM ka ni congrès 4nan min filɛ nin ko a bɛna kɛ sababu ye k'u da don jamana yɛrɛ gɛlɛya camanba de la n'i y'a lajɛ gɛlɛya min bɛ yen i n'a fɔ yurugu jamana yɛrɛ gɛlɛya fɛnw sɔngɔ gɛlɛyali ani baarakɛlaw ka lahalayaw b'u n'u da don nin bɛɛ lajɛlen la n'i y'a lajɛ jamanaw min bɛ tali kɛ Yakuba Katile ale kɔni danaya dara ka nin cogoya la nka ko yɛlɛmaniba de donna UNTM bureau min sigira sisan sabu min ye Yakuba Katile ale ka danga kɛra Amadou Ba o ye SINABEF secrétaire général ye min ye Mali banquiw assurance ni microfinance ani jagokɛlaw ka lafasali kuluba o ɲɛmaa ye Amadou Ba ye ale donna UNTM kɔnɔ a kɛra Yakuba Katile ka dangan ye Yakuba Katile ale kɔni kɛra UNTM secrétaire général ye tuguni a sigira a yɛrɛ nɔ na kɛnɛ ka yɔrɔ ministre min bɛ baara ko ni baara ɲuman kunna Mali kɔnɔ yan Dr Fasun Kulubali ale fana tun bɛ yen ale ko congrès 13nan min tɛmɛna laɲini minnu kɛra u ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ ko ka kɛ sababu ye ka basigi na baarakɛlaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'o sera ka kɛ UNTM y'o jira a ka taabolow caman na ka min ye jamanakuntigi fana fɔ colonel Assimi Goïta ale sera ka o baara in sigi sen kan UNTM sera ka o baara ninnu bonya o kɛra ministre ka kuma ye ko congrès 14nan min sigilen filɛ nin ko k'u jija halisa u ka dɔ fara o jija ninnu kan limanaw kuranko nasira la ministre min bɛ kuranko kunna Bintu Kamara ko ko min ye camion 120 ye k'olu jɔlen bɛ Niger ani n'a fɔ Niamey ani Bamako cɛ o b'a jira k'a fɔ u bɛ sira la ka na ko n'olu kɔni sera ka ban ko kurantigɛ in ko caman na bɔ a la yɔrɔ nin kuma fɔra CNT de kɔnɔ CNT ka session min n'o kɛra alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 25 san 2024 CICB la sariya 2 de tara sariya minnu bɛ tali kɛ Mali kuranko ka taabolo kuraw don a kɔnɔna la i n'a fɔ Mali gouvernement ni République Association Internationale du Développement IDA Mali ni o jɛkuluba in de tun bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ kuranko nasiraw la a jirala k'a fɔ fond vert pour le climat yɔrɔ ale fana nin waati na ale y'i sen bɔ Mali sigida koɲɛw baaraw la segin ka kɛ sariya kan k'a lajɛ k'a yɛlɛma tuguni a jirala k'a fɔ baara tun bɛ ka kɛ baara boloda min ka Mali la u k'a ma ko yelen sira ko o de bɛna don ba la sariya kuraw tara ko siratigɛ la ko sariya kura min filɛ nin i n'a fɔ CNT commission min ɲɛsinnen bɛ kuranko ni jiko ma Asani Sidibe ale ye ɲɛfɔli min kɛ a ko nin na kɛ sababu ye projet 2 in ka se ka nafoloba kuli caman i n'a fɔ miliyari 213 ɲɔgɔn na o de bɛna don a kow da fɛ jamanaw min ye an ka kɛnɛyasobaw ye kɛnɛyaso 250 ɲɔgɔn na ka daminɛ duguma kɛnɛyaso SESCOM ani kalanso 60 ɲɔgɔn na o n'a ɲɔgɔnna caman ko kuran bɛna se nin bɛɛ lajɛlen la
o de senfɛ Bintu Kamara ko kuranko min filɛ nin maaw ka a lajɛ ka halisa ka muɲu kɛ o b'a yira k'a fɔ ko camion 120 ɲɔgɔn na k'olu de jɔlen bɛ Ɲaamɛ u bɛ sira la ka na ko n'olu kɔni donna Bamakɔ yan ka ban kurantigɛ in ko lala dɔ na bɔ a la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen an bɛ fasiri lakali kuncɛ ni min ye o ye soir de Bamako Bamakowula awa a ko min ye Bamako mairie-ba yɔrɔ nin waati in na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ ka se ka Bamako mairie-ba baara kɛ u k'a ma ko délégation spéciale du district de Bamako ale ye tile 100 kɛ bi Bamako mairie-ba kɔnɔna la a bɛ baara la baara o tile 100 kɔnɔna la baara ni baara minnu kɛra awa k'o yira kunnafonidilaw la o kɛra sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 27 san 2024 mairie-ba yɛrɛ kɔnɔna la ye nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnen ni sanga 30 ye baaraw daminɛna a jala k'a fɔ tile 100 kɛra baara min na jamanaw o cayara min ye délégation spéciale ɲɛmaa ye n'o ye Bala Tarawele ye awa a kɛrɛfɛ min ye colonel Abdramane Ouattara n'o ye délégation n k'a fɔ colonel Abdramane Traoré chef de cabinet ministre min bɛ an ka mara cɛmabɔli kunna administration territoriale ale tun bɛ kɛnɛ ka ye ani Abdramane Cissé collectivité territoriale ɲɛmaa ka taa se Bamako maire caman ma olu tun bɛ a ko kɛnɛ kan secrétaire général ani Bamako cakɛda ɲɛmaa caman olu tun bɛ yen nɔ ayiwa kuma kɛra fɛn fila kan limanaw fɔlɔ ye mun ye o ye ja dɔ de yirala maaw la k'a lajɛ délégation spéciale yɛrɛ baara minnu kɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna la yan nɔ o ja in a jarala k'a fɔ min ye Bamakɔ jɛyaliko ye o jaw yirala ka taa se suguba ka taa se Hall de Bamako fo ka taa se siraba minnu bɛ Bamako yan nɔ ani n'i y'a lajɛ pont filanan ani pont sabanan ka se ka cɛnjɛn bɔ olu kan ani ɲama minnu bɛ yen ni olu bɛ ton ka se ka taa yɔrɔ ɲini o la u bɛ se ka bɔ Bamakɔ dugu kɔnɔna la cogo min na ani n'i y'a lajɛ jamanaw min ye fɛn minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ sirabaw kan olu fana dilanli ko kuma kɛra nin bɛɛ lajɛlen kan limanaw kɛnɛ ka ye min ye direction des services urbains de voirie et d'assainissement ko tɛgɛrɛ fɔra olu kunna kosɛbɛ sabu k'olu ye baara min kɛ Bamako dugu kɔnɔna la k'a ye yɛlɛma caman de don waati ni kunkurunin kɔnɔna la n'i y'a lajɛ délégation spéciale ɲɛmaa Bala Tarawele a ye jamanakuntigi fo a ye premier ministre fo ani mara cɛmabɔli ministre colonel Abdoulaye Maïga a ye ninnu bɛɛ lajɛlen fo sabu k'olu de ye kɛra sababu yɛrɛ bi délégation spéciale ka se ka na Bamako mairie-ba kɔnɔ ka se ka kuntilenna don u kɔrɔ ka sira don u kɔrɔ walasa Bamako yɛrɛ bɛ se ka jɛya cogo min na o de la a ye foli di ninnu ma délégation spéciale ɲɛmaa Bala Tarawele a ko o n'a ta o ta jamanaw hali n'a sɔrɔla baaraw bɛ sen na nka ko Bamako mairie-ba bi tiɲɛ yɛrɛ la juru de b'u la juru min bɛ yen n'a bɛ se miliyari 18 ɲɔgɔnna ma o de kɛmɛ sababu yɛrɛ ye baara gɛlɛyalen bɛ u bolo dɔɔni nka u sera ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye musaka dɔw bɛ yen ka caman b'o la misali la musaka min bɛ don tajiw la musaka min bɛ don sessions olu labɛnni na caman sera ka b'o la a nana ye k'a fɔ ko san 2024 kalo saba fɔlɔ la jamanaw u sera ka miliyɔn 229 u sera k'o fara ɲɔgɔn kan décembre kalo yɛrɛ bɛ ban yɔrɔ o yɔrɔ n k'a fɔ san 2023 o bɛ ban yɔrɔ o yɔrɔ u sera ka miliyɔn 400 ani kɔ u sera k'o de fara ɲɔgɔn kan o b'a yira k'a fɔ ko halisa u mago bɛ baarakɛlaw fana na maa 60 ɲɔgɔnna o bɛna bila walasa ka se ka dépôt de transit min filɛ Lafiyabugu kulu sanfɛla min filɛ nin ye Kuluba Dar Salam ka se ka o baaraw fana kɛ ani maa 50 k'u mago b'o fana na jamanaw ka se ka min ye badawolo ninnu ka se ka o jɛya maaw ka se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ ani ka suguw dilan sugu minnu bɛna sigi Sogoninko ale marabolo kɔnɔna la jamanaw nin de ye baara kuraw bolodalen délégation spéciale fɛ Bamako mairie-ba kɔnɔ an ye min sɔrɔ soir de Bamako kɔnɔ a bɛ bɛn ni waati fana seli ye an fɛ yan nɔ o kumana a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw na bi jamanaw ni Ala sɔnna o kuma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ k'o lakali aw ye an b'aw fo dan tɛ foli min na aw ka tulomajɔ la ani aw ka filɛli la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 fu ani 2